voilà. Frère, il y a clé 1008 takana quoi. Patron, clé 1008. Patron, quoi quartier to kodi. Tu mets clé 1008 takana na sa quartier to kodi. Patron. Ça va. Jumɛn de b'a la? Bon, c'est quand tu pour la femme, moto baraka donna yi quoi. A jɔra de. Voilà, ko pission ani segment ani loli donc ko le kɛnɛ quoi. Oh, pission ni segment ni loli. Voilà. A bɛ ban sisan chap. Il va changer quoi. Ni an ta to ye foro la an ka duba kɔnɔ an bɛ taa foro la ka segin quoi. Problème foyi t'a la. Patron a ka ɲa dɔrɔn ya mɛn. A bɛ ɲa, a bɛ ɲa. A bɛ an ka taa bébé. A bɛ ɲa, a bɛ ɲa. Oui. A bɛ na. Patron a ka ɲa dɛ. Awɔ, a bɛ ɲa sisan. Logu. Patron, ne ma clé mutu, ne clé D ni. Clé D. Ah. Ouais, chef. Oh, patron. Ouais. Il nana. Ça me fait. Bah. Donc moto kɔni banna. A banna. Moto banna. Wala a Ah banna. ok. Mais patron. Segment falen na. Patron. Oh. Tiɲɛ yɛrɛ la, an ye loli falen. Lolu falen na. Segment falen na. Segment fana changer la. Mais Blogu, c'est une pigeon. Patron ma pigeon ne dɔngɔrɔ quoi. Comme ko pigeon segment donna, an ma pigeon yɛrɛ. Dɔngɔrɔ foyi ma se ka Fo ne y'ale ka pigeon di muso ma k'a kɛ naji ye. Ko kana denba ye sɛw bɛ don da la. K'u ka pission la. An ma se k'a don a la o. Aw dɔngɔrɔ foyi. E k'ulu ye don aw ye fukara denba de aw tɛ don da la fo k'aw sa. Wala e kan ka taa ninnu datugu n tɛ moto dilan n'a ye o. Bébé i ka pewu. Et pourtant je vais vous confier k'a bɛ ka ne minɛ manamana mɔgɔ la. Aw ka ne minɛ manamana mɔgɔ la. An ka moto ta ka taa n'u ye fukara denba de n'u tɛ moto dilan n'a ye. Jagoya moto. Mɔgɔ ba sa mi se ka kɛ kuma ye. Moi je vais vous Moto confier. dilan bɛ pisɔn A ko voilà. Patron, an ye pigeon minɛ. Patron, to na o kɛ naji ye.